kana kona ami bonya sege uluma ka bonya segama anga kuma latige barka alhamdulillah ame foli ke ka barka da ka segu na no kan dugu bela jele fo anga jele kundigi bi kana kona ya no ye Batijani Koyita ala ye segu je makalo kundigi ya kalifa ale ma bako fe ani banye fe o ale ka yamara kono ale ka bavla na ka samara na dalane de bena dabbi ka kuma anga misiri bengono no ye kadafi nga misiri anga dina nyamago nyekoro no ye anga amirul mu'mina no Sir Nur Tali ale biya kasago anga monsieur le maire ka no ye Nuhu Jaraye ananga conseil islamique président no ye Madane Sa Touré anaka bureau ma bela jele ananga muso to biya anga muso baw bi kena kono ya sego alsama muso chama bi kena kono ya wele sera munu ma munu ye wele ma ane munu ma wele ma bela jele bi kena kono ya ka faranga presuka ko ka naba kelingene na bela jele fo anga jele kundigi koti mogo se ya soro ani mogo no ma se ka yan soro no ngania biya kana dugo ke anga jamana ye ani anga jamana de munu be jamana koka ani islamé bela jele islamé jamana bela jele ka dugo ka bela jele jeli kunu ko wele ku ne min voranye kango fo wene ku ka bela jele fo ka bela jele barkada kan naba kilingele la bela jele fo yoro jama ani yoro suruma maliya bi fa fa fe ani islamé jamana bela jele ka dugo ka bela jele qur'ana ni dalalun kalana o de kama ala ka basigi na anga jamana kono anga jamana ni jamana munun gumma nyona ala ka basigi na bela jele kono ka basigi na anga islamé jamana bela jele kono ala ka barka do islamé ala jeli kunu ga yamara kono ku nga foli ka bela jele aw denga ana balmake Mohamed Lamine Jabate do والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير التكبير إيه التكبير أمر أوتلو تعالى أيوة الحمد لله أنا كنا جماعة في فليكم أنا أمي أنا دوغتيجي ويلي نوي تقولي عمر بارو تقولا إن شاء الله أمي على مينغا دوغو كنو أبناك أدكورني دي إن شاء الله فليتفضل مشكورا معززا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سكو دوغتي تون تولا أمبا فوليك نبا بلا جلي مغا منو با كنا كونو يا اني منو ما يانسورو أمبا فوليك كتنيك كبركة دك كدوك أو يكدو ين أوفي foli fola oye aywa anga jamana kundigi oye alete nanye jamana kundigi fo ambe aka gorma ambe foli ke oye no nyamaye shokal kukala maiga ani aka ministry bela jeli namboro la amena foli kerengere anyeru fe seguya anga baba gouverneur la ani anga commandant ani anga meru kerengere la segu meri no e Nuhu Jara nanyo foli ke ambe foli kerengere ambalakaw ye kunu ni nyangwa ya soro amulu ko la jera la chambre commerce kene konala ambalakaw ani che ayeruye nanyo foli ke ambalakaw ye kena muvla namba konobi ni kena ashikiba alayni keba no ye au conseil islamique a bureau ma bela jele amba foli ke uye kerengeren la mumbe bi ni oya nyemaye no ye Madane Sa Touré amba foli kaye ka tonni kaye ka barka da kaye akani hakli nyumoyna yande seguye sheku bi donna ni ndefana ye segu de fana ye misalu ye ale de b'a kɛ ale bi lajɛ ka a kɛ yɔrɔ tɔw fɛ i mana kɛ cogo o cogo i ti ko ale la nka n'i y'a kɛ fana n'ale ye a k'i kɔfɛ a ta bɛ ɲɛ ka tɛmɛ i ta kan segukaw aw ni ce Madane Sa Touré b'i fo k'i tanu k'i barikada i ka nin lajɛrɛ barikama in na lajɛrɛ min kɛra a kuma fɛ ka sanga ni bi ye jamana mɔgɔw bɛ nin de la bi bamanango ko ye ndeme nga wara kun cili la o ka soro ere joro de kay folo ni jo ko fe
maa tɛ gɛrɛ mɛ n'i jɔra ɲɛfɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ a la kalanbaaw ko silamɛ kɛ bamuru a ka kɛlɛkɛ marifa k'o ye duwawu de ye an b'o de kɛnɛ kɔnɔ yan bi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ da barikama Ala de b'a dɔn a bɛ nin kɛnɛ min kɔnɔ yan bi fɛn mun ni a bɛna fɔ a fɔ ko ɲɛna a ma ɲɛ Ala de b'a dɔn mɛ an ka laɲini ye jumɛn ye o ye jamana in ka se ka kolo suma Mali ka segin maliya ma Mali ka segin an yɛrɛw ka hakilila ka d'an cogo min na Ala ka kɛ ten o de ye anw ka laɲini ye bi o de ye nin lajɛlen in fana kun ye an ka ɲɛmaa minnu bɛ yen o ɲɛmaa k'u kalifa don Alahu Taala la k'u don jurula kama kɔrɔ jamana in k'a bɔ a juguw bolo ka bɛn sabati a kɔnɔ lajɛra kun y'o de ye wa n y'o de ɲini Ala fɛ a fɔ ko ɲɛna a fɔ ko ma ɲɛ Ala k'a kɛ o hakilila ye kiba boy na baraka son salli wa sallim tasliman merci beaucoup au conseil islamique président Moulay Alassane Diarra avec chargé de communication office de Niger PDG kaya de la soie pénale sur le voilà di ka haw makala to la voix d'islam chargé de communication skipper Moulay Alassane Diarra s'il est bien quoi avec 200 000 francs chargé de communication office là s'il vous plaît 200 000 francs 200 000 Alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ dugutigi fo a ka dakuruɲɛ sanuma ninnu na ayiwa à présent nous allons inviter monsieur le maire Nuhu Jara pour son discours monsieur le maire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa an bɛ foli kɛ Haut Conseil ka foli kɛ Haut Conseil islamique fɛn fɛn bɛ yen ni o y'a dɛmɛ nin baara in na ka bɛɛ fo Haut Conseil islamique a ka représentant minnu bɔra Bamako kana k'u fo k'u bisimila kɛnɛ in kɔnɔ ayiwa an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la silamɛw de bɛ kulu in kɔnɔ an bɛ min kɔnɔ o ye Ala ka so de o de kama n ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɛnɛ in ye nisɔndiya kɛnɛ ye ne bolo ne Jurula Segu den bɛɛ bolo ka d'a ka fara ɲɔgɔn kan a kun ye min ye ko ka dugawu de kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an sigiɲɔgɔn jamana minnu bɛ an kɛrɛfɛ ka dugawu kɛ o fana ye bɛnɲɔgɔnya a bɛ se ka jidi cogo min ko ka dugawu kɛ o la ayiwa ni o kɛra i ka yɛrɛmarakafo kɔnɔna na jango e ka yɛrɛmarakafo den dɔw de a hakilila ta ka taa o to n na ka kɛ o b'a jira k'a fɔ hakili ɲuman bɛ i ka mara kɔnɔna na o de b'a to n ko n bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ka daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la dugawu minnu n'an bɛn'o kɛ Ala k'u minɛ k'a ɲini Ala k'an ka jamana bɔ bolo la juguya n'a bɛ jamana kan Ala k'a nasi an ka jamana nɔnkadugu Ala ka u bɛɛ dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛw ye an bɛ dugawu kɛ an nɔnkadugu ye ka d'a kan Mali ni a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen de ye fan kelen ba kelen an bɛ yan an ka maliyɛn wɛrɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ komi n'a fɔ an nɔnkadugu fɛnɛ u ka dugudenw bɛ an fɛ yen donc ni an ye nin kɛnɛ sigi an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ Ala k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la hakɛto b'a la salli ala Muhammad jara kuma ɲɛna an balakaw a bɛ hakɛ to Ala ni Alakira kama amirul mu'minin n'a ka cikan don ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ misiri de kɔnɔ a ye mankan nɔgɔya Ala kama Alakira kama misiri tɛ mankan kɛ yɔrɔ ye
ambalaka ay manga nogoya ala kama ala kira kama ni perna dura babe oh ibi labede ko la sada sako ay manga nogoya fini kay fini koro kuma may kuma koro am ala ka sodi koro kuma may baro haramini misri kono ay manga nogoya ala kama ala kira kama ala ka mbesa awama famel ko nyuma ala ko dama kana bono kama sodi ala nabi anga amirul mu'minin nabna kuma se nur tal aywa alhamdulillah anga dine kundigi ba no yi sai nur tal ba seidu aywa kenew kama ko mena foli ke ngayre ga kuma la selabia e sheikh mohamed amin jire o mena kuma ni ayre ne wi ngayre na foli ke jama inshallah alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين تنوب مساي مسامي يبدأ برجل مسامي مثالي شباك صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى ياتي كان دبي بلا جلما من قصو أنا ولسا ني كنا باتنا ونغور شكمنا غني نانا يرولا هل نكره كلمه كلنيه يكوفو نكون حمم من نبي وهي فتنه فون فمبي نوبي ملكونو على كتانا بلا جلي يا ربي على كان وسا جما كلوكا jama kulu munu nuti malife ala ka here kuye ka bade kuye ka du sugu manduma ba se kana malikun ame o dele ala fi sallallahu alaihi wasallam o tamane ko fa sa amba ni afrique bele jele fe afrique bele jele afrafina ana farajela amba ka molo di nyama anga laje tuabu bela jele benedo nga aw kuma be ba sura mangani farafrali ba ani nyanje ambe dugaw ko fara afrika siga korole ba no ini africaine ambe dugaw ko la kusuga shu anitle anga siga anju ko korola o temene ko fesa anga laje farafne be kelenye ambe jele ka nyamena na nyef setane sete mina wal mananye bono vilito fami fe anga la janga faruka ango de makoba akana kani kele akana kani fe yi kele chale to nyoni du nana ni manga wula yoro do la sesa ni ma do wula kata karsa manga wula mungama manga wula ningama ayu wele akatu sigi akapuma unu nyanje miye nyetigi akau ka nyedama miye nyetemi va akau ka ngalo jira la kafa ka sabale meni mawti sigi kapma fa be kuma foi telefon tibu fana ba ko bele jere juguya ambi metri tragala ne parce que dungo iba sura fitne de ba no fe ma angala je farafina be afarajela be anga mbulu di nyama anga sabale hali mamuru be nulu poraro dola kata yoro dola ko do kama anga laje anga yafuma na nya fara nyama allah subhanahu wa ta'ala afi fenga zigi ndane miya na nya laje allah subhanahu wa ta'ala di ambela jelida ako mingana kefiyo o yanga keta iradi amit laga yafama amma ani luka yafanyama hala anda fela yoro be anga yafa bela jelemba balmadu abishi ngati mana dumina natuna amba molo di nyamba kabbe kasabati wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh
ايوه السلام عليكم امير مؤمنا باسنور تال على de jole fleni ako abe seguna lamine pefu segu bebia bi so mayna karamo do be segu du ba fefe be segu abele jele de nana nyon zoro misri bay ngono bi nagunta flay kelendo o kele jume ko anga je anga dugo ke mali doronde anga dugo ga anga farafina jamana wi tiga minnu bɔra farakele kɔnɔ olu de ye fɛn kelenw ye dɛ a kɛra mali ye o a kɛra mali kɛrɛfɛ dugu ye o a dugawu ka k'a bɛɛ lajɛlen ye bamananw ɲuman na n'i dɔnna ni tuloni min ye n'i y'o di i bɛ kɛ dɔnbaga fili ye segukaw dɔn bɛ ni dugawu de ye hali n'an bɛ dugawu kongo i b'a sɔrɔ o ye dafiw ye o laada min bɛ yen juma juma segu bɛɛ bɛ dugawu kɛ farafina jamana bɛɛ ala ye diɲɛ juma da alimami bɛɛ bɛ dugawu kɛ mais an y'a kanu ko an ka na ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dugawu kɛ mali ye mali kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye sigiɲɔgɔn ye lahara ma a bɛ taa ɲininka i sigiɲɔgɔn na cogo min ko kɛlɛ a bɛ cogo min na bi basa kɛlɛ don n'a ma ban ka n'a fɔ ko ni t'a la ko ni kungo jeni ma ban dɔ tɛ taa dɔ wɛrɛ sanga fo o tuma na an ka jɛ an ka dugawu kɛ o dugawu de kɛra sisan kuranɛ caman kalanna asafurula wurudila la ilaha wurudila ka dugawu kɛ an yɛrɛ ala kɛra a fɔ cogo min ko duwawu silahul mumin silamɛ ka armement an ka sari kɔnba an ka bazuka o de ye dugawu ye o tuma na an nana o dugawu min kɛ insha allahu taala segu maabaw de bi yan an jigi ka ɲi den tɛ muso kɔnɔma bolo nka jigiya b'a ye nin karamɔgɔ baw bi yan alimami baw bi yan dɔnnikɛla baw bi yan ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw bi yan u m'a fɛn fɛn fɔ ala ye inna allaha ma'al jama ala fara an bɛ jama fana kan kairu kalami ma kala wa dalla an tɛna kuma juru janya an bɛ ala taala deli an ye dugawu min kɛ sisan ala k'a bɛɛ minɛ ya rabbi ala k'an minɛ mali ma ala k'an minɛ burkina ma ala k'an minɛ Côte d'Ivoire ma ala k'an minɛ Niger ma ala k'an ka dugawu minɛ Laginɛ ma ala k'an minɛ Mauritanie ma ala k'an minɛ Sénégal ma même Algérie ala k'an minɛ o ma frontière b'an ni jamana o jamana cɛ ni ko bɛ yen a tɛ fɔ an yɛrɛw kɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi don jamana bɛɛ la ala ka hakilisigi don jamana in bɛɛ kɔnɔ ala ka hakilisigi don jamana in bɛɛ kɔnɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ ɲɔni fitinɛ b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ ɲɔni masa in de nana n'a ye masa in de bɛ taa n'a ye amirul mumina ko k'a fɔ a ye ko an ka ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn dabila n'an ye tɔɲɔni dabila gɔlɔlɔ caman bɛ o bɛ bɔ an na hɛrɛ bɛ an ka maliba in kɔnɔ nka mun ye hɛrɛ ta inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ni ala ka ka nɛɛma bɔ du kɔnɔ dukɔnɔmɔgɔw jogo changera ni dugu nɛɛma falenna dugulamaw de falennen don ni jamana hɛrɛ bɛ ka taa o b'a jira ko jamana kɔnɔmɔgɔw fana de b'a fɛ ka ala janfa o tuma na an bɛɛ ka segin ala ma n'an seginna ala ma inna allaha ala subhanahu wa ta'ala a bɛ yan ja ka tɛmɛ hali Amérique jamana kan a bɛ se ka Mali ja ka Segu ja ka tɛmɛ hali Faransi kan a b'an ka jamana in ja ka tɛmɛ pays occidentaux bɛɛ kan na anw bɛna dɛ wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la a kana fara l'union fait la force al-ittihadu quwwa wa tafarruqu duf alisalamu a ye bɛɛ tigɛ ni dɔ ma sabali o tuma na ala ka sabali d'an bɛɛ ma ala ka sabali d'an bɛɛ ma ciba yɛrɛ barika kosɔn a miirimununa ka ciga dɔ ka fɔ a ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh التكبير أيوة الحمد لله أنا أمير المؤمنين كما كوفي أنا مسوبا نوي إنافم l'union des femmes musulmanes du Mali oluka dakurunya be amba bolo noye Hausa dikoy alebna kuma sego muso bela jele togola insha Allah bismillah ay mikro ba
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الأكرمانو kishinama baka cɛman ni musoman denmisɛn babakɔrɔ faama minnu ni ala ye jamana kalifaw ma olu bɔ u ka faamaya duloki kɔrɔ ka n'u sigi an fɛ misiri in kɔnɔ yan ka fara an ka baara kɛ bamakɔkaw bi yan Seuka minnu n'a de y'a sɔrɔ olu sigi bɛ fan wɛrɛ fɛ u ka mɔgɔ dɔw bɛ yan bureau régional au conseil islamique a bolofara minnu bɛ yen dɔw sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka na fara an ka baara kɛ ka fara Segu jama kan karamɔgɔ du dɔnnibaa du an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka so kɔnɔ ala ka misiri kɔnɔ mun y'an se yan kelen mun y'an se yan kelen fila tɛ saba tɛ Segu nin de ye Segu ye Segu ye Segu ye o kama an ye Segu bɛɛ wele kelen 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 kelen
ay sabara ta ka do beka luzra yi minum balika yi keneka an kante uluma no masaso bebe kenenga ala barkala ay ñoo zura mu ngama mumini di tigi bana min ta anyere no Allah subhanahu wa ta'ala ala ko amma ay wolen ba jabi na ma wolen ba do janamena fama min ba fo na mandelin ba do janamena ne hakilla anga nga nyesho fama ma bulu borata ma mizi mama sigi mitsila muli no Allah subhanahu wa ta'ala kama yi wuri kabla bema jamana bi chuko mina dogoda jila ni mbora bolo fen chiena dugu chira o bebna ni bana jugu chamai ana kololo bi nyafo kicha amanga sigi kambolo danka kambuzi kambolo dansega kanzigi kanyere nyira ko alami ya sama aba wuli wa sebaye ngala ko udoni astajib lakum ayen wele ba jabi innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin nama wele ma do tasmana wala kum bo dangana jaku yadu amiyon sura o kama au conseil islamique bulu frame mi seguya bon ko bureau national o ba kalama au conseil ande mo wele mama bo mana en fait ton mambo tona ay be wele anga jega kuma kan gelin fo ala hina anga jamana na ala de kumbe jamana yoro mina antane waltaw ala hina bela jelela ika degun wuli ka bo bela jeleka hadamade dugo ke ala ya mine baye al-imam Shafi'i sabatira ka fo soya ka fe mine do ko Abdullah ibn Mas'ud akara fla fo mo fe mi ye fo fe mi yina fa maso ika do jabile do ala ba jabe o do ako ayi o jora danga mina fana bi jode la ala utaka bo juguma sraka iku fara jamana kona here nyini bokka amin ya rabbal alamin ni bele ni jugu tlotike dondala inyi tloguru bla joyla joni yake de atige wala go kele o de banvansi kuye jamana di a jamaja suruma cheni musu dimise ma koroba ala ka jamana kanu siga ambele jele du ya rabbi fon feme kaminta sigi ka fode ya baye ala ka nogoya ala ka nogoya ala ka nogoya ala ka hakli nyumanduma wo mina ka dabla anga sey kana jamana ndila mali debe yorobe mali debe fambe na ya nga jamana ko na le fana jamana be do ban fana fi otmana jako do ame duwode ke wala sa ala ka degun ta bo jamana ka degun tigu ala ka hakle yimanduma minun ku bi mali cie ala ka fendiru la min batu ubi yelema ka ke mal ken baye ka faranga ka nga jamana bara anga nyini fende oye nyini fen fletan fe anya bo anyere segu kuna ya conseil islamique mama blala ama nyini mafe anya ye anga ngakeli anga ketade mani ka ketabla abegele ibulu o kama yi bela jile wili o conseil islamique tongo tombe jamana ngona ya bela jile ba kono funi yere sama ka bola be ba kono funi yere sama ka bola je ka baraka nyove o debi kudla ay be wele akana anga fara nyonka amma bulu foma yi tasra ma foma yi ton misene ma fo ton kuma ma fa be ton yi abe islamiyya de menay ay be wele ka ci sama ka sabara do azela ka ta bele jile ka sukene ile ka ta nyafuye anga nyozora anga je ka duoke sibu tala e duole an domini duomi
an bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ ɲɔgɔn k'o dugawu de kɛ an bɛ yan an ti maa nɛnɛ an ti maa suuru an ti maa danga an ti foyi fɔ maa si ye an bɛ dugawu de kɛ k'a ko to ala bolo min ka ɲi jamana ma ala k'o kɛ min ka ɲi jamana ma ala k'o kɛ ala ka jamana basigi foli an bɛ faamaw fo faamaw an b'aw fo ka sigi k'aw fo kumakan duman na k'aw fo sira nɔgɔyali la k'aw fo bolota sɔrɔ cogo la k'aw fo fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen la maa o maa ni e de ye dɛmɛ kɛ o conseil an ka se ka nin baara in kɛ ka ɲɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma a dabakun ye hɛrɛ min ala k'o sabati ni dɔwɛrɛ min bɛ yen ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn o conseil islamique ye nin duwawu kalan min organisé alhamdulilahi an ka kɛsi ye n'o ye haut conseil kɛsi ye n'o ye Burama Touré ye ale ka cɛsiriba bi a la k'a daminɛ président de la république la n'o ye Hashim Goyita ye o ka foli bi yan a ka dɛmɛ bi yan a ka hakilila bi yan an bɛ duwawu kɛ yarabi ala ka jamana kolo suma an ka office directeur yan ani Musa Diallo ministre de la commerce ani industrie Musa Alassane Diallo nin bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bi yan nin bɛɛ lajɛlen ka hakili bi yan ani Nango Dambele directeur Nango Dambele nin bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ n'a ka hakilila bi yan jamana in bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ n'a ka hakilila bi haut conseil ka nin Segu haut conseil ka nin duwawu kɛ in kɔrɔ o kumana an bɛ duwawu kɛ yarabi duwawu min kɛra sa yarabi ala k'a kɛ ka jamana kolo suma ala k'a kɛ ka jamana kolo suma yarabi kɛlɛ minnu bɛ an dafɛlaw la an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka kɛlɛ ninnu ban ala ka kɛlɛ ninnu ban ala ka Afrique bɛɛ lajɛlen kanu don ɲɔgɔn na ala ka Afrique bɛɛ lajɛlen kanu don ɲɔgɔn na ala k'o k'a ka alaya bonya kosɔn a k'o k'a ka alakira kosɔn sɔli ala rasul alhamdulilahi n ka ci ma ban ci filanan min bɛ n bolo Segu musow o fana tun b'u ka lajɛrɛ la misiri in kɔnɔ yan tile saba baara u y'o baara kɛ olu fana b'anw fɛ yan u ka baara kuncɛ ye sɔgɔma in na fana ye u b'an cɛla yan u nana fara anw kan ka fara Segu musotɔn minnu bɛ dugu in kɔnɔ yan Segu musotɔn jamakulu minnu bɛ yan kalanyɔrɔ jamakulu ni tɔn o tɔn n'o ye musow ka tɔn ye olu bɛɛ lajɛlen b'anw fɛ yan an bɛɛ lajɛlen jɛmakan kɛra kelen ka jɛ ka ala deli ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'a kɛ ciba bonya na barika kama ala min dɛsɛbaatɔ tɛ janŋanga kɔnɔ ala min a tɛ sunana janŋanga ka kunu kɔnɔ ala min k'a fɔ k'a tɛ fɛn kalama an bɛ fɛn fɔ a ye ala de ko an ka deli a k'a kɛ a ka alaya bonya kama kuranɛ minnu kalanna bi kama fɛn minnu kalanna n'o ye dalal khairati ni fɛn o fɛn n'an ye ala wele n'o ye ka fara kɔlɔsitigiw kan ala ka an bɛɛ lajɛlen ka dugawu jaabi ka basigi sabati jamana in kɔnɔ k'an se k'an yɛrɛ ma fɛn o fɛn n'o de ye fɛn ye n'o bɛna gɛlɛya s'an ma ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen k'a yɛrɛ ka ala hinɛ ta k'a bere fini d'a ma k'an dusu kanuya don ɲɔgɔn na f'an bɛɛ lajɛlen ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen jamakulu kelen adamaden dama bihubbi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala d'accord Monsieur de religieux cameraman ali hakatuta Segu ka fɛn kura min bɛ yan Segu ta kalama dɔw b'a dɔn dɔw t'a dɔn